Anla. Aba. Mami mea. Mami bora menare. Ai wa jumate. Ai bokli la ya ke. Aya ka nga foya. Ai bokli la sa. Nefa, an fere selendo. Iba nga kuma lamia. Anga pariwari juru de be mamina. Igo mi ante ga esula. An fere tra convention ni tigana iba ame convention di manana ni ba dama. Ne bo ya fo chugo ni be ya. Ya fo chugo be. Mogo maralen yere ni maralen do. Ni nana do mogo ka ebe ka kuma chugo mi te do mogo kan ta. Hey, amana kuma chama na kui. Mambulo kan danga de wa nga war soro sunguru ba de la. Aya soro an woshi de la kui. Ata jonga kelen fo ya. Na ya ko bla fangala tagala. Ne somogo bele jele fanga tigi de ku. Obe ga tana e chugo mi na ko nga keti wallahi ambe fo nyogo ko. Hey. Ama ko geta anga war de be mamina yoro ija an wole ametilande. Ekele ne somogo be fo yoro fanga dele la ekele ne togola. Ne de walma ba. Ijore ne ba onyini ngawo. Aw nana ko juru kanini la walma aw nana ne dogali di la. Ele be ki yere doga so sunango ko mamini. Mami bogo juru ta fen jume mo bolo munte mami bolo. Afia ma pa wali juru ba anta sala de. Hey. Ita ba yele kanana ke ya. Mami de sunguru ni yene dogo ya. Mami de sunguru. Dili na ye dogo ya be pogo do ala sans. Ni ne dogo ya emu. Egi fasale na ko flakara po. Ebe ni do. Ah jonelare ni jora be jogo fu mi no de be siriki ke kere kabi kele. Sugula mo be sirani ni. Ni sugula mo be sirani o sugula mo kunwe. Ne fana be na kuma mi foyi. No mara. N'aw fana bo ma mara walima n'aw cɛw ma mara n'a nana mara baliya kɛ ne jeli sare la min tɛgɛ sɔn ɲɛ la n tɛ mami ko kula ɲɛ la e de ma mara jɔni e ma mara de ne e de ma mara ni ne ma miiri k'e muso ye walayi bilayi ne b'i bɔ mami de anw lase an b'an tɛgɛ la cɛ la e b'a hali an ka samara ko e t'o sɔrɔ a t'a ni cɛ ye cɛ ne kun ye muso ye e kuma bi da kɔnɔ ne kun segira nin kan ne kun bɛ ko yɛrɛ la wa ni e yɛrɛ kun tɛ muso ye dɛ ne yɛrɛ tɛ jate musow fɛ koyi ne bɛ jate musɔrɔw de fɛ i muso la bɔ a bɛ ne ni muso de cɛ ale yɛrɛ bɛ jate cɛkɛ de fɛ jumɛn bari sabula cɛ yɛrɛ t'i jɔ ni ne ye cɛkɛ ye an ka don so kɔnɔ n bɛ kɔnɔ da i la sisan e bɛ kɔnɔ jɔn na n'i ye cɛkɛ ye an ka don ni b'i lakule ala kana barika don na jumɛn ne yɛrɛ mago b'e la wa ne mago b'e la wa ɲɛ t'i ɲɛda la o i ɲɛda bi ko ju ka papiye ne y'o de fɔ e b'i muso ta ya jumɛn walahi ne muso cɛkɛ nin ye ne muso sun a ka fisa an t'an dala cɛ la koyi walayi an t'an dala cɛ la jeli sare mais n bɛ kuma kelen f'i ɲɛna i muso a mɛnna a ka juru ta la mais a bɛ dan anw ta in ma n'a ma ko de ko zara ko ne bi dugu jɛra ka sɔrɔ mami ma taa n'an ka pariwari a bɛna dɔn ne ye muso min ye ayi a t'a ne cɛ sa an tɛ lamɛn yɛrɛ n'an ka taa a t'a ne cɛ muso ne b'i tigɛra kɔrɔ la ma kɛ n fura wɛrɛ e ni muso bɛɛ ye kelen mais an n'aw bɛnbaga bɛ bɛn aw n'aw bɛnbaga bɛ bɛn ni ne ma miiri k'aw ye walimuso a ye dangadenya kan mun fɔ walayi n bɛ kojugu k'aw la i ye mun manamana ko ye tan nka aw tɛ mami de ye ne se nin bɛɛ ma mami bɛ na ne sɔrɔ yan bi. Mami, aga to re? Aya to me kuma n kɛra na. I ni cɛ min bɛ ka taa ta nin ye jɔn ye? Nin ye ne kɔrɔkɛ de ne balimakɛ de don. Mami i tɛ sabali. E balima tɛ yen ne tɛ min dɔn. Ne ye taa ko joli k'a ka du kɔnɔ ne tile kelen ma ni cɛ in ɲɛna. Zigiri cɛmɔgɔ ne bolo e b'a faamu de n'i m'a faamu a ka di ye cogoya min na a bila ten kɛ. Safɛ ni ne y'a faamu e bɛ fɛ k'a fɔ k'i kanbɛlen don. Hɔn muso furulen i bɛ kanbɛlen tigɛ n m'a fɔ n ko n m'o kuma f'i ye i bɛ tila k'a fɔ n ye ko ni ne y'a faamu cogo min na k'o don o ka nɔgɔn i cɛ ye ne daga wuli teri de nka ni nin ko bɔla min na i b'a nafa i yɛrɛ la. Kana dan ka taa fɔ jeli sare dɛ hali mɔgɔ min tɛ jeli sare o tigi bɛ ne ka kamalen tigɛ ko kalama e tɛna na fɔ k'e bɛ ne bagabaga ni ɲɛw ye. E muso furulen yɛrɛ ka bɔ k'a ka kamalen tigɛ ko kuma fɔ diɲɛ ɲɛfɛ ka yala le mɔni il est parti. Ni e fɛnɛ ta tɛ n'an figi ne fɛnɛ bɛ jija kun dɔ ne ka. Ne n'an figi sa kɛ
On ka cɛ k'a fɔ ko ne nanfigi merci e y'i ta kɛ a tɔ ye ne ta ye a dan ye ne ni jeli sara ka ɲɔgɔn ye ayi o yɛrɛ tɛ ne t'o kɔnɔ bilen koyi sabula sa ni kɔni ye walimuso ye cɛ nɔfɛ dɔrɔn n'o i bɛ polisi de wele n bɛ polisiw de wele sa u bɛna u minɛ ka taa n'a ye ne ko mun de bɛ yen ne n'e tɛ koyi ne m'e tɔgɔ fɔ ne kan bɛ ne ma nin ye ne daga wuli terikɛ muso de i b'a fɛ yala de dabila Zigiri cɛmɔgɔ min nana kuma kelen f'i ye ne ko kamalen muso furulen ka kamalen tigɛ ko a fɔlɔla ne de la mami wa tɛ n'a b'ale la fɛnɛ i ka ne tɔgɔ bila ka b'i dabara kɔnɔ fɛ nin ye ka kuma ye sa n tɛ fɛ ka kuma bilen i y'a faamuya n terikɛ ça va n ko ne ni e tɛ kuma tɛ ne ni e ni ɲɔgɔn cɛ i tɛ n dɔn t'i dɔn nin ye ne terikɛ muso de n bɛ ka kuma o de la dɔn a ko t'i ɲɛ sira la quoi e terikɛ muso don ko ne ka n pan bon ne o de y'a fɔ n ko a t'i ɲɛ sira la i jɔ dɛ e yɛrɛ bɛ ka pɛrɛn-pɛrɛn i bɛ ka pɛrɛn-pɛrɛn i bɛ ka non ne n terikɛ muso de don a man ka yala e nɔfɛ parce que muso furulen de don muso furulen don o de y'a furu wa n ko n terikɛ muso de don e terikɛ muso e de y'i terikɛ ya mais c'est mes amis de l'enfance ne denmisɛn teri de don ni ne y'a muso ye kojugu la ko ko kan ka kɛ o k'o dabila ne b'o kɛ n bɛ fɛ k'i ɲininka i bɛ fɛ ka jumɛn kɛ sisan non ne tɛ fɛ ka dɔ wɛrɛ kɛ i bɛ muso to yen a ka taa so ne bɛ polisi wele ok e ka maga la tantɔ i kana magana ko tɛ o i kana danga polisi wele dɛ Mali an ka kɛ ko e bɛ polisiw de wele quoi bɛɛ wele ka na n ko ne ne tɛ sa ayi non ne ne tɛ i ka polisiw wele ne ne tɛ sa patron ne ko n k'i ka polisiw wele patron kɛlɛ ko tɛ sa n ko ko tɛ ne ni ɲɔgɔn cɛ ne ko mami de ko tɛ ne ni ɲɔgɔn cɛ n'i ko mami i ko ne i y'a faamuya ka d'a kan ne yɛrɛ jara bilenma la malgré k'a furulen don ɔ ka jalabi walimuso la han i jɔ dɛ i jɔ cɛ e bɛ mun de kɔ de les gars attrapez les femmes volées attrapez les femmes i jɔ dɛ kɛlɛ ko tɛ o ne bɛ k'i ɲininka de o kɛlɛ ko tɛ o mun de bɛ yen n ko ne ko ne e ko tɛ o e ko tɛ ne kan bɛ mami de ma i kan ka nin minɛ de k'a bɔnɛ jigin a kan k'a ɲɛ da Ala kan taa ka bɔ yan ayi non mais ne n'a bɛ taa ɲɔgɔn fɛ ok taa n'a ye n'i bɛ se ka taa n'a ye taa n'a ye n'i magara ni ayi a ka ɲi sa an minɛ ka taa ayi a ka ɲi ne ɲɛ bɛ nin fɔlɔ e y'i ta kɛ sisan ni ne ta la ni min bɔra la kɔfɛ walahi e b'a y'i ɲɛna ni min bɔra kulekule ko fatɔ i ko wulu fatɔ manamana ko la n'aw figi cɛkɔrɔ in bilalen a tɛ se foyi la n'aw figiya kɔ ko ni ɲɛnɛ ko juga papier mami ne kaba sababu la ne mami cɛ on dɔgɔya mais n'ala sɔnna ma a ma fɔ k'e ɲɛda ko juga papier ko ne kɛlɛ k'i n'a fɔ ko jumɛn yɛrɛ k'e fasalen don ala mami yɛrɛ la fɔlɔ ka kuma ma sama ka bɔ na ala tɛ gɛlɛya ne dɔgɔnin fila bɛ yen nɔ olu kalalen don ka fɛn bɛɛ kɛ wari kama il suffit que dɔrɔn an ka wari dɔɔni d'u ma dɔrɔn k'a bila ninnu na u b'u minɛ i b'a fɔ ko k'a bɔ dɛ ko kabako walahi o wari ko to ma o mana bɛ somo ma wala ne dili b'a sara i kɛ pewu fo ma min ka ko y'a ɲɛ la a ma sigi ni ko min ye de a to ma n bɛ se so sisan nɔ dɔrɔn m'u bila mission na est ce que nin b'anw dɔn u t'an dɔn sa ne y'o de fɔ a cɛ ɲɛna n'a bɛ ne dɔn musolama de don musolama de don o ye muso den a bɛ ka kuma i ko muso i mɛ muso jurutalaba o juruta i b'a sɔrɔ a cɛ de b'a kɔkɔrɔ o de ye ninnu tɛ mais an ma n'a cɛ fila n'i ko i bɛ taa ni ne polisi la mɔnɛ tɛ bɔ n na an bɛ ninnu bila na u ka ninnu ci f'u k'u to so kɔnɔna na ka kɛnɛmana ɲininkali kɛ ne Zara de y'a f'i ye an ka taa i kɛ pewu. Jeli Sara ne yɛrɛ tun mago b'e la a ka di kɔni maa a ka di n ye i ka kuma i terikɛ cɛmɔgɔ fɛ cɛmɔgɔ dun ye mun k'e la a fɔ a ye n'a b'a ka mɔgɔlankoloya la k'a k'a kun bɔ ne kan mun mɔgɔlankoloya tɛmɛna e n'a ni ɲɔgɔn cɛ Jeli Sara wagati caman cɛmɔgɔ b'a ka kumana kow ta k'u ɲɛsin ne ma ne tɛ sɔn k'a f'i ɲɛna bi ta in dama tɛmɛna de i ko cogo di manamana ko sugu jumɛn ni e bɔra cɛmɔgɔ bɛ na ne fɛ yan nɔ ko fo ne ka don cɛ a tɛ se ka ɲɛfɔ sa ja nin de la tile fila in na ne tɛ ka cɛmɔgɔ ye ɲɛ la yan ja a bɛ nin ko ninnu de la yan walayi cɛmɔgɔ ye ne sen dan na a ye ne tɔɔrɔ sigida in na yan kojugu nka mami ne fana jiginna e la dɛ
cɛmɔgɔ bɛ nin batɛrɛya ko in na e m'a fɔ ne ka a bila ka taa kaso la walima ka kabako d'a kan wa ne y'a dabɔ kun dɔ de kama ne y'a dabɔ a ka teriya kana sa de o ye mun teriya nɔgɔlen den de mami a ye yɛrɛ de bɛ fɛ ka ne faga sisan cɛmɔgɔ bɛ sa tɛ e ɲɔgɔnna muso ɲuman sɔrɔ n ko cɛmɔgɔ ye soma de ye zigirida tɔgɔ de b'a la soma de don elu cɛ b'a kalama nafigi denya man ɲi dɛ cɛ ko b'a kɛ jɔn fana ye nafigi denya k'i la tuguni mɔgɔ de bɛ se ka nafigi denya kɛ ne kobakɛ la e k'a ta k'a lajɛ bi balimaw tiɲɛna ka sababu kɛ nafigi denya ye n'o i k'o kuma o ye tiɲɛ ye i m'a ye ne lu tɛ teriya la ni mɔgɔ si man di n'a bɔra e la i yɛrɛ tɛ k'o sɔn parce que ne tɛ nafigiya kɛ o ouais ma ya allo jɔn don ouais grand sœur Zara kan jumɛn bɛ ça va plan jumɛn bɛ awɔ san u photo ci ma kɛ mais paga b'a la fɔlɔ an tɛ ko kɛ san wari dɛ n ka cɛ marché de don ka joli fɔ a f'u ye k'u ka 50 000 di quoi cɛ n ko grand sœur de don cɛ grand sœur don ka fara ne mago de b'o la ni paga tɛ yen dɔrɔn a labila grand sœur 50 000 cɛ grand sœur komi e de don an bɛ ka kɛ o la sinon an t'a kɛ i m'a faamu fo waati san ok n cɛ ou bien e b'i jɔ ko 50 000 ka ca n ka mago de b'o la ni paga tɛ yen dɔrɔn baara labila fo waati sa patron assalamu alaikum jeli sare somɔgɔw n bɛna so kɔnɔ mami an b'a kɛ ten nka ni ko min bɔra la i bɛ bɔ a kalama n b'a yira n k'i cɛ ye cɛ ye n bɛ n'o yira sisan jeli sare mun fana kɛla san cɛmɔgɔ mun kɛra e b'a dɔn ka tɛmɛ ne kan jumɛn kɛla san i komi e de nana ne fɛ yen fɔlɔ ne tɛ kɔn ka n ta f'i ye mun bɛ yen b'i lamɛn hali tɛ sigiyɔrɔ di yan ka sigiyɔrɔ di ma e ta ye ne ka so ye wa jeli sare o ye bi ta ye wa a ka jugu n'o ye n ko ye ne denmisɛn teri de cɛmɔgɔ ni kan t'i da ne bɛ n sigi ko i nakun ye jumɛn i sigi n nakun ye min ye n b'o f'i ye i kana n'i sigi n ka yɔrɔ la n tɛ fɛ k'i ye ɲɛ yɛrɛ la bilen ne nana min f'i ye a kun bɛ e yɛrɛ de kan sinon ne kɔni tɛ walahi i muso don bɛ manamana ko dɔ la sisan ne muso jumɛn muso fila b'e bolo wa e bɛ fɛ ka mun fɔ sisan i muso don bɛ kamalen tigɛ de la walahi o kamalen de o e sigiri cɛmɔgɔ di e jeli sare ni ne bɔra dɔrɔn e de bɛna turu cɛ ne ka so da la walahi ne ni e ka so cɛ yan ala de b'a waati hakɛya dɔn zigiri cɛmɔgɔ dɛ i t'i jɔ n ka tiɲɛ f'i ye cɛ muso ka ca bamakɔ sa ala ni kira kama ne yɛrɛ de b'i deli quoi i ka manamana ko tɛ i k'a sɔmɔ ne muso la e jeli sare o tuma e tɛ cɛ de ya o kuma e muso de nana f'i ye ko ne nana nɔfɛ wa ne muso dɔrɔn tɛ dɛ mɔgɔ baden de y'a fɔ ne ko i bɛ ne muso kɔ jeli sare e ni ne ye denmisɛn teri ye o ma dɛ e kan ka ne dɔn ka o ma cɛ ne mago t'i ka teriya la walahi n bɛ n kale ala de la ne yɛrɛ de ɲɛ ye muso ni kameleni dɔ ye zigiri cɛmɔgɔ dɛ i bɛ tiɲɛ dɔn wa ne ni e bi ni e ma ne faga ne bɛ faga koyi sisan n bɛna mun yir'i la i tɛ tugu cɛ wɛrɛ muso kɔ a dan bɛ kɛ ne ta ye jeli sare i bɛ ne minɛ muso kama jumɛn e ye muso zoni bilahi ni mɔgɔ kan ka taa kaso la e kan ka taa n'i y'i dala cɛ sisan n bɛ faamaw wele i kama i b'a dɔn a ka ɲi sa a ka ɲi a man ɲi a ka ɲi i bɛ se k'i kan kɔrɔ ta wa ayi sa a ka ɲi sa walahi e b'a la ka zigiri dalaw tɔgɔ tiɲɛ e m'a fɔ ko ne de bɛ muso nɔfɛ wa i b'a nɔfɛ a ka ɲi a man ɲi nka ne bɛ dugawu kelen min k'i ye ka taa ala ka tiɲɛ dɛmɛ min bɛ ka kɛ n'a tolila diɲɛ don o don bilahi a kasa bɛ s'i ma masa e ye nin caman de fɔ hali n'i y'a ye e tɛ ka jatigi ɲuman sɔrɔ dɛ foyi tɛ i ka nin kalabanciya manamana ko ninnu kɔ nka ne tɛ n yɛrɛ est-ce que i bɛna bɔ yan yɛrɛ e jeli sare ne ma da la ne e sen bɛna da in sago e tɛna bɔ da in yɛrɛ fɛ zigiri e jeli sare e min miiri teliya min bɛ ne ni e ni ɲɔgɔn cɛ k'i muso ka kuma lamɛn k'i b'o ta ka ne sɛgɛrɛ n bɛ fɛn min f'i ye fɛn fila de b'i arranger o fila la i bɛ kelen ta i b'i tɛgɛ di yan n bɛ taa n'i ye polisi la walima i b'i jɔ n bɛ bere kɛ k'i ju gosi walahi n'i bɛ n faga yan i bɛ n faga
wa ma don fana ntan toy ntan yara tu bole kan ci koy parce que ma don jogo mi me ka ta kan segara o ten jogo hey ay bom so zombe ya u ka bo wallahi u ka bo ma do ala be chende me neni eni no ko ne ma do ete molo ya koy ko foyi molo ya tela nga zigiri chemo musu abe danetama jel sare ni kan kolbla ne ma bla du jel sare kolbla ni ne ma bla muso jel sare ni kan kolbla muso zo ni ne ma bla e bena muso jel sare ni man kolbla nkulo ya famay mu wallahi nkulo ya famay zigiri chemo sebe wa kulenge jel sare nkulo ya famay ni man kolbla wallahi ne ba mangala ma komi ne nana na hakili sigi kono e ko kita fa hakili sigi wal ni man kolbla wallahi ma yira ila ngo zigiri da ndoron tenga bara mun kadi okay ay zigiri chemo ala kuma me kulenge de la sa muso bena kana ne mangutu jugu fo ne be na ngome ne labo ko kalama itemi kalama be fare muso ka kibene doya che ne ma kekele bita kwa fe ne tese ikaso ni ya chendo ndomina wallahi ibe tani nyini kana ka soro ne ma kuma ife kulenge te kifa akaisa ne kon tala na ne kon ba do billahi ibe bon chenga ma domina ibe bolle no fe fi ite nyinyena parce que nana ne tale egata mami naya sisa ne ajeli sare mboro ga munge sigiri chemo la imai ne ya fiye ngumbe kaba ko de daka faka bulika ka smara sefla jeli sare ali biye mane sa ko kyau akan ne ga datugo kasolari ike pep min koroke wele sisa abta sigiri chemo na aba enfermé akana boyre anya kana da kene na kaere na be muso nyini aka muso nyini ne eteneni mashi je ebe sanro mi nebe tuli abana de ibo de fwaish ai wa bashite ibe kono ya sisa meta convocation tike ka dama nyame sigiri chimo ko ga je pe ga taka so boma la ka fara wa wallahi ora ga kaba ko daka sisa aga kere de alna mami to ko be yoro aga bolika boy na yi jone makale kumkulengeri la wallahi billahi kale kumkulengeri alache alebe sela ale ngate laria meta kula sisa mena kana blaka ne est-ce que jeli sare kumulu ka kenya ale bolo ko ne de ne ya ali ni sigiri chemo ko ni jeli sare jole be ba do mo ko mese mo ko mina abe sigiri chemo ko ni abe jeli sare ni sigiri chemo ko che ya ala no ma yere fa ka wele Yalo wallahi bibiti na naga nga wulu ke bayne blaga ta kasisa nga nege nga kata polisi solare ma do o koti na ngana bo saiti na fi nga baro do nge nga na kana aw nga me go jaye kudu tambe son wallahi nga bla nga nege ga bla ta polisi wallahi isinanka cheboro cha ngara fome do na dibinanga depuis ange fatoke do infene yese wallahi kera fome isa Allah ba Allah aslama ende mabu amina bebe awa travere mena duko no gana barga de menale ay boya mami konite ay mfa yera koyi na yija do dugumena wo kono de yi mami na afe dibila langari tatega madi ijonga fiye jeli sare kanye fo ibe munye akira tugo ya minake mami ngi tamne ke pondala jaga zigiri kono yi kuma fefe fo abela jere eche mami mfa koni ni ka ko bela jale de bade papa ma fin mu ne ma mi famu terige ai ne mo ma mi na wali muso ka affaire la ibi sire ke ka ko la tene ala che mami mami ma do mamiri jeli sare ba do ga tukamna kana na chi doro ni la lefe jume ne kamile ba de sa kana na chi doro ni la wallahi dili ni mana chila ni ala ni grache dili ni ne tay todi
ala tɛ sɔn ne ka tara ye o nka n yɛrɛ ko ala ni muso tɔgɔ de dili ni muso bɛ nin bolo a tɔgɔ de dili nka a y'aw ta kɛ walahi cɛ o cɛ y'i sen ta ka bɔ yan a bɛɛ ni ala cɛ ne ni sago b'i faga mami ka ne kɔnɔ. wallahi jeli sare zigiri cɛmɔgɔ tun bɛ fɛ k'an bila ɲɔgɔn na de wallahi bile. zigiri cɛmɔgɔ ko ka bɔ yen sa n'a bilala e ni nin furumuso cɛ a bi ka ko ban pewu nin furumuso bɛ yen ko dili bɛɛ b'a dɔn i ni mun bɛ feere kɛ sugu kɔnɔna la nin furumuso de don nka sisan a y'aw ta kɛ ne bɛ na kɛnɛma sisan ka na ne bɛna mun kɛ wallahi bɛɛ bɛ bɔ a kalama. a bɛ min a taara min i y'a dogo min i y'a bila yɔrɔ min i y'a la ala kama wa mami zigiri cɛmɔgɔ man ka taa kaso la maa min kan ka taa kaso la mɔgɔ min kan ka taa kaso la o ye e de n'i tɛ n fɛ mun na i bɛ tɔɔrɔ bi i b'a dɔn i tɛ n fɛ mun na i bɛ nɛgɛ. jeli sare sitanɛ de don sa. sitanɛ don n y'a dɔn mun bɛ nin ko tɛ ne kun. n y'a dɔn nin cɛ ka ɲi ni ne ye. jeli sare sitanɛ de don sa. mami kuma caman tɛ nin na koyi e ka na n ka taa walahi n bɛ t'i yɛrɛ jɔn ka sabali mami jɔn ka sabali jɔn ka sabali.